Biye sibiri octobre kalo tile 10 ani kɔnɔntɔn san 2024 an minnu sɔgɔlen Mali kunnafoni na an minnu b'an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɛnɛ kan bamanankan kunnafoni kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛla ka sangani an ka fanga tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général la Asimi Goita a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ bolodi ɲɔgɔnma min tun bɛ an ka ba Maliba ale ni France ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnma in ni a ɲɔgɔn girinnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yirala k'a fɔ France jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ko ale yɛrɛ bɛ fɛ ka laɲini dɔw ko olu sigi sen kan laɲini min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ walasa bolodi ɲɔgɔnma o yɛrɛ kɔni bɛ se ka segin ka na Mali ale ni France ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ tuguni ko bolodi ɲɔgɔnma in ko a yɛrɛ kɔni bɛ nafa o yɛrɛ kɔni don ni jamana fila ninnu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Octobre rose ni ale kalo ye kalo min ni dɛmɛ kalo min ni a yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wulikajɔ o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ walasa ka bana caman o yɛrɛ kɔni kɛlɛ i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni musolakaw ka bana ye cancer des seins ale ni cancer de col de l'utérus o tɛmɛnen kɔfɛ 3e cohorte du service national des jeunes o yɛrɛ kɔni bolodalen no bi sibiri don octobre kalo tile 10 ani 9 nɛgɛ kanɲɛ 8 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maison des aînés ale kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ ko o yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamaaw ma ani maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka kan ni a ye o y'a yira k'a fɔ dɛmɛ minnu bɛna don o de ye fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jolitalan olu masiniw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jabɛti ale yɛrɛ kɔni joli bɛ taa masini min na ani u yɛrɛ kɔni ka matériel caman. Alisa an bɛ to octobre rose ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna ye kalo min ni ale yɛrɛ kɔni dabɔlen no dɛmɛ o yɛrɛ kɔni kama o hukumu de kɔnɔna na agence des musulmans d'Afrique ama ale ni jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko SOS World Team olu yɛrɛ kɔni ka bolodi ɲɔgɔnma senfɛ u bɛna wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ ni ala ye novembre kalo tile fɔlɔ yira na ka taa se novembre kalo tile 5 o yɛrɛ kɔni ma san 2024 kɔnɔna na ku u yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ don maa minnu yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ don ala ye maa minnu lajarabi kataraki o yɛrɛ kɔni na o y'a yira k'a fɔ ku u yɛrɛ kɔni bɛna baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ jikɔrɔ ni para ale yɛrɛ kɔni dɔgɔtɔrɔso mɛnɔ ni ale bɛ wele ko El Razi ko u bɛna kɛ o kɔnɔna na maa minnu ni ala y'u lajarabi bana ninnu na ku u yɛrɛ kɔni bɛ se k'u sɔrɔ nɔ nɛgɛ kanɲɛ 7 waati ɲinini u y'a yira k'a fɔ ni o gɛlɛyala maa minnu ma u bɛ se k'u wele 74 dɔrɔmɛ 10 fu ani 70 ani 27 o la. Ka sangani an ka faba ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna ye a bɛ dɔgɔkun damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni essence halisa ale sɔngɔ o yɛrɛ kɔni dɔ bɔlɔ o la kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bɛ ka na an ma ni wagati damadɔ yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoniya ninnu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko essence ale sɔngɔ jigila ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni transport commun ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o tɛ ka se ka jigin fɛn min yɛrɛ kɔni passager ye halisa u yɛrɛ kɔni b'a la ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka sɔngɔ jigi o yɛrɛ kɔni kɛ transport commun ninnu na cogoya min na. Alisa an bɛ to an ka faba ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye zɛrɛn a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔlen no kosɛbɛ Bamakɔ ale ni a lamini bɛɛ lajɛlen na o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni y'a feerebagaw olu yɛrɛ kɔni nimisi wasa o yɛrɛ kɔni o yira an na kosɛbɛ ani fɛn min yɛrɛ kɔni consommateur olu yɛrɛ fɛnɛ tilala ka bɔ ka yira k'a fɔ ko ɲinɛ kɔni ku u yɛrɛ kɔni bɛ ka zɛrɛn ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛdiya la o tɛmɛnen kɔfɛ maa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla k'u hakilinata di minnu yɛrɛ kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye zɛrɛn ko a yɛrɛ kɔni nafa ka bon kosɛbɛ ko fɛn min yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka labara hali ni nin wagati yɛrɛ kɔni kɔnɔna tɛ o y'a yira k'a fɔ ko zɛrɛn jiku u yɛrɛ kɔni bɛ se k'o bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw kan olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka wele k'o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ o baara in kɔnɔna na. An bɛ to wagati ko ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la samiyɛ min ni ale yɛrɛ kɔni don la an ka ba Maliba kɔnɔna na ɲinɛta a yirala k'a fɔ a ye cɛnni caman o yɛrɛ kɔni kɛ Mali ale lamini caman kɔnɔna na o hukumu de la an bɛ taa Yurusukaw olu fɛ yen nɔ ani Lereso fɛn min yɛrɛ kɔni olu coton sɛnɛnnaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ samiyɛji ko a yɛrɛ kɔni taala ni u ka coton yɛrɛ kɔni tilancɛ bɛɛ lajɛlen min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ n'a sɔrɔ n'u bɛna se ka ɲɛ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ɲinɛ coton bɔ la.
An bɛ taa Moptikaw olu fɛ yen nɔ samiyɛ ale yɛrɛ kɔni masiba ka ca kosɛbɛ. Arabadon octobre kalo tile 17 san 2024 kɔnɔna na kunnafoniw olu yɛrɛ kɔni bɔla u y'a yira k'a fɔ ko u bɔla ka su 2 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔ Mopti ale babolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko sifinaka kelen o yɛrɛ kɔni tun b'a la ani cɛkɔrɔba kelen u y'a yira k'a fɔ ni maa fila ninnu ko pièce foyi yɛrɛ kɔni tun t'u bolo ko u ye su ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ wagati min na o y'a sɔrɔ su ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka tiɲɛ o don kelen yɛrɛ kɔni bɛɛ la u yɛrɛ kɔni bɔla k'u suturali kɛ an bɛ Ala deli Ala ka badanɛma k'o di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ k'an kisi ni gɛrɛgɛrɛ sugu ninnu ma. An bɛ taa yan foyi la a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 16 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka finitigilakaw ye ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛda kɛ banbagaci dɔ kan o y'a yira k'a fɔ ko banbagaci u yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ yan foyi la Mali ale ni Burkina o yɛrɛ kɔni furancɛ la o y'a yira k'a fɔ ni banbagaci ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso olu lakana tigilamɔgɔw ka tenni ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ ni banbagaci na ko u yɛrɛ kɔni y'a cɛ ka taga n'a ye commissariat o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko ni banbagaci ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye nafolo ye ko o yɛrɛ kɔni caman kun b'a kun an bɛ wagati min na y'a fɔ sisan u yɛrɛ kɔni b'a la ka ɲɛɲininiw ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan. An bɛ taa Kolongokaw olu fɛ yen nɔ arabadon octobre kalo tile 16 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ banbagaci olu yɛrɛ kɔni caman ni moto donna olu ka lamini kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ banbagaci ninnu u yɛrɛ kɔni donnen ko u yɛrɛ kɔni taala kunnafoniya dɔ o yɛrɛ kɔni bila kunnafoniya o yɛrɛ kɔni ye min ye ko u yɛrɛ bɛɛ ka jaka o yɛrɛ kɔni sara o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni duguden ninnu olu yɛrɛ fɛnɛ tilala ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni di ko banbagaci ninnu ko u yɛrɛ fɛnɛ tilala ka taa u kɛrɛfɛ dugu dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲaro ale yɛrɛ kɔni misiri la ko u tilala ka taa ni kunnafoniya kelen yɛrɛ kɔni bila yen nɔ ko walasa ko u bɛɛ bɛ se ka jaka o sara ni yɛrɛ kɔni kɛlen don kamanaganba ye ni marabolo maa ninnu ma u kɔni b'a la ka wele bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka kisi banbagaci ninnu tɔɔrɔ ma cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegal fɛn min yɛrɛ kɔni ye Senegali jamana ɲɛmɔgɔ ye Basiru Jomaye a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni kunbɛnna u ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kedugu ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka ale bisimila o marabolo kɔnɔna na. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an minnu b'an lamɛn an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.